la ba on se audience donc waro Canada bishina mna kuna nya ko ye ko mo do fleni kajira ka fu yoro ko ni keleli ale ko ni senatela no wati la wal nona mamun dune no ko fere na chama mna ni baro ko ni besina paso do ni hakila fo ko kam kuma kan ni kuma fo damnela ka écouteur de clola wasa kasika donc le don fu le don la mais o ke ma sana wule ni wati nona ko so be jango sifina ko ta fa fe on écouteur don clola ka moto bolna wala ka mo bolna kana so we ninga siraban kasa wala fana cɛ ko so wala wati nona an kuma fana kan ni kuna funo ko le bana ko fu ko kura ko danser donc yoro kanaka anya foto kuna funi ko wati la yurugo kele ko ni baro senatere no ko so no wati nona mamun ni olu ko ni balaka sharia ko mina bo luka wulu sina fatiri sisan kusube ngana mo kelaw ka waro no fe o de kameso wi ma chama sra no kusube no wati nuna minum ni oluba do ka kusi no no ko fere ni chama na o membe taleke faso ne chama ko ni hakila di ne bara no te mesra ka o membe taleka ko na foni no fatmata kuja kulubali ale ni Umar Traoré ole mu sabla ga ko konna na ko nya folu la yurugu e fenye mi nyonyelendo anga jamana konna la a kɛlɛli fɛnɛ bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye an dun kan k'an fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'a kɛlɛ o hukumu kɔnɔna la an wulila ka se jamana kɔnɔdenw ma u k'u hakilina fɔ an ye yugujugu kɛlɛli Mali kɔnɔ tiɲɛ na fɛn min don ne ko ɲɛna a ma nɔgɔn parce que ne yugujugu fɔ faamaw dɔrɔn tɛ hali an dumamɔgɔw an fɛnɛ b'a la ni ko an dumamɔgɔw fana fɛn fɛn bɛ baara kɛ que ça soit du privé ou du public donc an bɛɛ nɔ bɛ a yugujugu la parce que n'a jateminɛ hali n'i ka dossier déposé yɔrɔ la n'i bɛ fɛ a ka teliya f'i ka dɔɔnin bɔ k'a di mɔgɔ min b'a directement bon dɔgɔtɔrɔso la a bɛ ten baarayɔrɔ caman na a bɛ ten donc ne ɲɛna kɔni an bɛɛ de kan k'an jogo changer a ko la. parce que a ma nɔgɔn u y'a kɛ a sera niveau dɔ la Mali kɔnɔ n'i ko i b'a kɛlɛ e min bɛ nin kɛlɛ la mɔgɔw bɛ wuli kama yɛrɛ k'u bɛ la kɛlɛ parce que fo ɲɛmɔgɔw ka tile minnu bɛ dugu ma n'an fana tilela an bɛ tɔn mécanisme dɔ de kan ka sigi mécanisme min bɛ contrôle kɛ pour que yurugu ka se ka kɛ sinon fɛn juguba de don mun bɛ se min ye jamana bila retard la. jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi o de don fɛn min kan ka se jamana ma n'o tɛ ka s'an ma jamana b'a ka impôt mun kan impôt yɛrɛ jamana bɛ balo ni impôt de ye impôt hakɛ min kan ka sara n'o tɛ ka se jamana ma jamana bɛ développer cogo di. mɔgɔ dama dama de bɛ béni olu yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ hali état yɛrɛ t'o sɔrɔ état ka sɔrɔ daw état yɛrɛ kan ka bénéficier nafa mun na état t'o sɔrɔ mɔgɔ dama dama dɔrɔn de b'o sɔrɔ o jamana bɔ man di nɔgɔ la dɛ o bɔ man di nɔgɔ la o y'a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye ka se jamana yɛrɛ ma tant que kɔlɔlɔ kɔni bɛ jamana kan jamanadenw tɛ se ka lafiya o. jamana kɔnɔden ninnu ye yurugu kɛlɛcogo ɲuman fɔ an ye. yurugu pour que k'a kɛlɛ jamana ka responsabilité ta fɔlɔ responsabilité ye jumɛn ye ka impunité kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ parce que ne yɛrɛ asakun bolo impunité de bɛ ka Mali yɛrɛ tiɲɛ parce que mɔgɔw bɛ ko kɛ fɛn tɛ bɔ a la o de bɛ ka na ni gɛlɛya munna jamana tɔw la kow tɛ kɛ ɲi an bɛɛ ye mɔgɔ de ye an bɛɛ ye hadamaden kelen de ye n'i ye ko kɛ n'i y'a dɔn ko dɔ b'a la i tɛ sɔn ka se k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. ni kɛlɛ bɛ daminɛ i yɛrɛ de fɔlɔ n'i ye yurugu kɛlɛ ni bɛɛ y'a kɛ komi cogoya a bɛ ba jamana kɔnɔ. bakuruba fɔli la walasa an ka jamana ka se ka taa ɲɛ an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka yurugu kɛlɛ. ka écouteur de clos la ka moto boli wala ka mobile boli ko ni kɛmɛ sanga wuli ni waati ninnu na kosɛbɛ dɔw yɛrɛ b'a don clos kɔnɔ ni ka téléphone ci baaraw ka kɔɲɔ sabati ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni ko ni kɛmɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ baw a bɛ kɛ sababu ye ni ka siraban kasaraw cɛya ni ka ɲama caman bɛ nɔ ka olu ɲanga tan walasa ka ɲɛfɔli dɔw sɔrɔ a ko la an bɛna taa daɲɔ ale ni Bakari Kone olu minnu sabula kɛ Bamakɔ kɔnɔ an k'o ka suma sama lamɛn. écouteur ye fɛn min b'a to maaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ k'a sɔrɔ i ma téléphone da i tulo la ka radio lamɛn téléphone fɛ ani ka dɔnkiliw lamɛn k'a sɔrɔ mɔgɔ ma mankan mɛn nka bi o kɛlen i n'a fɔ ɲagaralabɔ ko ka kɛ degunba ye hali sirabaw kan sabula maa dɔw bɛ écouteur don tulo la k'a sɔrɔ u bɛ moto boli walima mobili boli la siraba kan dɔw b'a dɔn ka son lamɛn dɔw b'a dɔn ni appel kɛra
u b'a lancer ni écouteur ye dɔw b'a don la ne kɔni bolo u k'a dabila parce que nafa foyi t'a la ni cɛnni tɛ. Ouais, écouteur donni circulation na c'est pas joli quoi parce que mobile dɔ bɛ se ka bɔ i kɔfɛ i t'a mankan mɛn quoi bon et après fɛnɛ a donni yɛrɛ min filɛ nin ye c'est pas normal quoi parce que a bɛ se ka ko lase ma a bɛ se ka ko lase mɔgɔ wɛrɛ ma jaabi parce que e b'a di i tulo la sisan min bɛ kɔ i tulo tɛ o ka sonneur la bon puis fɛnɛ buri min bɛ kɔfɛ i tulo tɛ buri in ci la fɛnɛ wa bon i kɛrɛfɛ fɛnɛ bon bolifɛn dɔ bɛ se ka na i kɛrɛfɛ fɛnɛ i t'o ka buri fɛnɛ mɛn y'a ye donc o bɛɛ b'a la. ka écouteur de kulo la ka kɛ circulation na ne fɛ ko cɛ ɲumanba tɛ i bɛ écouteur de kulo la mɔgɔ min b'i kɔfɛ a bɛ tila sɔnni kɛ i t'a mɛn donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman b'a la quoi a bɛ se ka kɛ accident ye hali mobili kɔnɔ o kelen de don ni écouteur b'e kulo la i tɛna fosi faamuya i kɛrɛfɛ ko la ou bien i kɔfɛ ko la. mɔgɔ minnu b'a kɛ a tɛ bɛn ni téléphone nani la min ye téléphone bila ka na a t'a la ko i bɛ bolifɛn kɔnɔ a bɛ téléphone de bila an ma ko de bɛ ɲɔgɔn na donc mɔgɔ ma kun bɛ na k'i la n'a k'i wele i bɛ lɔ dɛ ni lɔra i bɛ wele mɛn ni banna tuma i bɛ taa parce que nɛgɛso ka ca moto ka ca bon n'i ko i to taa téléphone na sa hali wulu bɛ se ka tɛmɛ i ɲɛfɛ i t'a lɔ bon nɛgɛso fali bɛ se ka tɛmɛ i ɲɛfɛ parce que an bɛ nafolo jamana de la bon misiden dɔ bɛ se ka misi bɛ se ka tɛmɛ i ɲɛfɛ bon a bɛna kɛ min ye a bɛna kɛ hali yɛrɛ bolo accident ye donc e yɛrɛ nin bɛ to ka to a la a kana a tɛ bɛn mɔgɔ i tɛ bɛ mɔgɔ bonya i b'i yɛrɛ fana bonya. dɔw fana tɛ écouteur don tulo la nka u bɛ téléphone ci kɛ k'u to motoboli wali mobili boli la i b'u pɛrɛn k'a mɛn k'i to yɔrɔ jan. k'i bɛ appel kɛ k'i to circulation na bon a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye tel que a bɛ se ka accident provoquer bon a ka d'an ye mɔgɔ min bɛ to k'olu ko nin kɛ kɔ ka se k'a kow dabila parce que e b'i ka vie bila risque la i bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana ka vie bila risque la quoi i m'a fɔ ma donc a ka gɛlɛn dɔɔni quoi n'u sera ka dabila a ka d'an ye quoi. minnu bɛ téléphone circulation na bon o ni nin bɛɛ kelen a bɛɛ kelen o fɛnɛ o man ɲi yɛrɛ parce que e bɛ appareil min na k'a lajɛ e tɛ ka ɲɛ fɛn filɛ direction t'e bolo fo e bɛ ka appareil lajɛ donc o min filɛ c'est pas normal parce que i bɛ taa se dɔ ma ko ka yafa i ma k'a sɔrɔ i ye min kɛ i ma kɛta kɛ n'est-ce pas ou bien bon après fɛnɛ e bɛ ka téléphone filɛ k'i to mobili kɔnɔ ou bien i bɛ ka téléphone filɛ k'i to moto la jaabi e bɛ taa dɔ gosi sisan jaabi bon i y'a tigi kasara ka tila i yɛrɛ kasara fɛnɛ ou bien donc o min filɛ nafa t'olu si la yɛrɛ donc n'i wulila dɔrɔn i garé dɔrɔn i ka pɛti la. fo maaw k'a dɔn k'a fɔ écouteur don tɛ kojugu ye nka a man kan tɛ ka don k'i to siraba kan sabula a bɛ se ka kɛ siraba kan kasara sababu ye. kunnafoni teliw siratigɛ la min bɛ tali kɛ an ka mali marabolo kɔnɔna na amadu ale kunnare ye kunnafoni kɔngɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan o siratigɛ la k'olu lamɛn. A y'aw dan se an ka bi marabolo kɔnɔna kibaruyaw la an bɛ min daminɛ ni Mali marabolo gale ni o ye k'a ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ waasa ka se ka dan sigi tɔgɔnata jugu la jango a sira jugu fɛ min ye Italikaw ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna la u ye ja munumunu dɔw daminɛ Kayi yɛrɛ cercle kɔnɔ waasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye tɔgɔn yɛrɛ sira jugu fɛ ta ɲangata ni kɔlɔlɔba minnu bɛ a la ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma baara ninnu dayɛlɛla kabini tɛnɛndon wa a bɛna to senna Kayi mara la fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ jumadon ma a kun ye ka se ka maaw sɛbɛkɔrɔ ladɔnniya u bɛ se ka tɔgɔnata sira jugu fɛ ale kɔlɔlɔw dɔn cogo min na u ko n'a sera jumadon ma u bɛna hakilina kuraw ta ni ka a filimu in munumununi to senna n'a jayiraw kɛ fɔ tile 20 bɔɲanko. N'an bɔra marabolo gale la an bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kurikaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen ni o ye Kuyila ye olu garisɛgɛ donna kalanso kura dafalen na min ye kalanso ɲɛnama 3 ani a kɔnɔminɛnw la ka taa se lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaayaso ma n'o ye direction ye ani minɛnbilayɔrɔ magasin kelen ka taa se ɲɛgɛnw ma nin tilew kɔni bɛɛ lajɛlen taara k'a di tarata don min ye Kuyilakaw ka dugu ɲɛmaaw ma Kuri ale commune kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ nin ye maa minnu bɛ yen ni olu ye sigida ɲɛmaaw ye a yɔrɔ ninnu na u ko k'a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba don u ka kalandenw ka kalan kɛcogo ɲuman na min ye a musakakow ye o bɛɛ lajɛlen sabatira baɲumankɛtɔn Save the Children fɛ sefa wari miliyɔn 23 o ni a kunkan fɛ.
N'an bɔra Sikaso an bɛ taa Mopti marabolo la k'aw ladɔnniya k'a fɔ sevarikaw fɛ yen an bɛ don min na i ko bi hakilina jɔnjɔn b'a la ka taa don n'a dugujɛ waasa ka bɛn basigi ani dusukun yɛrɛ furugufuruguli o bɔ jɔ pewu Sevare yɛrɛ kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ jahadi wale min kɛra n'o ye Sevare denmisɛnninw wulila ka taa an ka dunan MINUSMA olu jabala da kolonci ni k'a filen kolonci k'u ka minɛnw doni fana ka taa n'a ye u baara la ko in kɛra dusumakasayaba ye a ko kɛlen kɔfɛ min ye k'a dɔn marabolo ɲɛmaaya so min bɛ Mopti cɔ a la n'o ye gouvernement ye u ye lajɛ n'o ye gouvernorat ye u ye lajɛ balilen dɔ sigi sen kan ye lajɛ min kɛra sababu ye ka maaba caman kafo ɲɔgɔn kan n'o ye Mopti mara sigidaladenw ani société civile maaw fɔ ka taa se MINUSMA yɛrɛ ka lasigiden dɔw ma a kunba jɔnjɔn ye hali bi n'a ka bi Mali ka hakɛto ɲini kɛ Sevarekaw ka hakɛto ɲini kɛ Moptikaw ka hakɛto ɲini kɛ ka ɲɛsin MINUSMA ma ka kɛ ni dangaridi wale min kɛra ka ɲɛsin u ma baara ni ɲɛmaaya tun bɛ u ka MINUSMA ka nin bolofara ɲɛmaa bolo n'o ye Madame Fatou Jenga Camu ye ale kɔni ye yafa bere minɛ ka tila ka layidu di k'a fɔ hali bi n'a ka bi olu bɛ to Mali ye jigi ye u bɛ to Mopti marabolo maa bɛɛ lajɛlen ye jigi ye. N'an bɔra yen an b'an sɛnsɛn ka don jamana kɔrɔyanfan la Tɔnbɔkutukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲafunge mara la k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye garaw kɛ lakɔli karamɔgɔ dɔ la nin jɔakun daminɛ nana min yɛrɛ kɛra sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati dugu min na ni o ye Arabebe ye Sonbundu ale yɛrɛ kafo kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'olu ye sigidaladenw ye olu y'a jira k'a fɔ nin ye Sigana Bamanji jihadisiw ye minnu kɔni ye tasuma bila kalanso dɔw la k'olu jeni bugu k'a jira k'u t'a fɛ lakɔli yɛrɛ ka kɛ cogo ci la n'o ye tubabukalan ye nin yɔrɔ kofɔta ninnu na seereya tigilama dɔw y'a jira k'a fɔ a Bamanji tigilamaw yɛrɛ kɔni kun ye cika de di sigidaladenw ma ko lakɔli kelen kana cɔli kɛ lakɔli kelen kana dayɛlɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔni na ko kɔni kalanso dayɛlɛ kɛlen don k'u dusuma kasaya kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasi ɲɛmaw ye ka taa se jamana ka cakɛda ɲɛmaw ma olu kɔni ladɔnniyana a ko la nka hali bi n'a ka bi kibaruya jɔnjɔn ma sɔrɔ lakɔli karamɔgɔ kofɔta in kan fɔlɔ waasa ka bi jamana kɔkan kibaruya kun cɛ an bɛ taa Gawo mara la k'aw ladɔnniya k'a fɔ dugu min bɛ yen ni o ye Bura ye Burakaw fɛ yen olu ka funɛnkɛni jɛrɛjɛkulu biro kɔni sigira tarata don an sɔngo mara la biro in na maa 45 olu kɔni sugantira k'olu ɲɛmaaya juru di Mahamadu Seyidu Mayiga ma biro sigilen kɔfɛ a yɛrɛ ye layidu ka jɔnjɔn di k'a fɔ olu sigira bɛnkan kɔnɔ cogo min na n'o ye consensus ye k'u bɛ layidu min kɔni di ye ka yengaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw k'u ka wulikajɔ bɛɛ bɛna bɛn bɛɛ ani karama ni bɛ se ka sabati cogo min na funɛnkɛniw yɛrɛ dama ale ni ɲɔgɔn cɛ. Limanaw bi marabolo kibaruyaw bɛ kuncɛ yan ni Ala sɔnna kibaruya kuraw na bɔ sini ka di aw ma anw ka don kibaru kɔnɔ. Sebo ani Dongo siratigɛ la Tamansu ale kɔni baara bolodalen don ni y'a ta k'o duuru n'a ye a ko bɛ sigi sen kan Seko ani Dongo tigilama ba min bɛ wele ko Sekina Sisoko waasa ka se ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye a ko siratigɛ la a ye kunnafonidilaw wele ni ka dantigɛliba kɛ olu ye Faransi ka Seko ani Dongo soba min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Institut Français ye o kɔnɔna na ɲɛfɔli caman kɛra kunnafonidilaw ye a ko kuma kɔnɔna na Aminata Daɲɔn ale ni Bakari Kone tun bɛ a ko kɛnɛ kan an ka jabaraninso tɔgɔ n'o 9TV ye an ka ɲɛfɔli lamɛn ka da fɔbaga ma parce que n'a y'a fɔ a sɔn kama Seko ni Dongo ladala fɔlifɛn min bɛ wele ko tama a tɔgɔla su ta ko duurunan hukumu kɔnɔna na kunnafoni jɛrɛ kɛnɛ dɔ sigila Institut Français la ka bɛn ni bidonya ye octobre kalo tile 17 san 2019 a tun kun ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye su in baara bolodalenw kan baara in bɛɛ labɛnna Sekina Sisoko fɛ n'ale bɛ wele ko Tamanduru Sekina Tama yɛrɛ ye mun de ye bon tama in ni tun ye instrument ye an fɛ yan a tun bɛ fɔ jeliw de tun b'a fɔ jeli minnu bɛ kɛ wula kɛrɛfɛ parce que fɔlɔ moyen tun tɛ yen ka se ka téléphone ci ka se ka radio lamɛn bon pour que ka se ka kunnafoni passer bɛɛ k'a lasɔrɔ ni tama in tun bɛ ta ka da fɔbaga ma parce que n'a y'a fɔ a sɔn kama bɛɛ jama bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ se ka kunnafoni lase o yɔrɔ la. Festival ɲɛnamayali kosɔn kalan belebeleba bolodalen no Sekina fɛ waasa ka mɔgɔw dege tama na kalan mun bɛ daminɛ novembre kalo tile 4 k'a kun cɛ a tile 7
u kɛlen n'u ka concert belebeleba fana labɛn a ko in na novembre kalo tile 8 nata. Nin bɛɛ kɔfɛ festival in yɛrɛ bɛ kɛ novembre kalo tile 15 n'a tile 16 Tomikɔrɔbugu Mamadou Konate balontan terrain kɛrɛfɛ. Cheikh na y'a yira k'a fɔ a ka tamanfɔ sababu la a ye trophée dɔ sɔrɔ Mali tɔgɔ la. Il est temps Mali ka segin a ka kɔrɔlen ma. Ne bɔra ne taara Nigeria n taara festival in na. Vraiment n t'a fɔ ko n jɔra n yɛrɛ la sa mais a ye sansi wɛrɛ de kɛ n na baara taabolo la parce que n ye nin baarafɛn ninnu ye olu bolo cogo min na k'a ye a b'anw fɛ yan cogo min na kelen tɛ. Tomikɔrɔbugu maire kun bɛ kɛnɛ in kan baara ye kuncɛlen a ye ɲɛfɔli k'an ye u ka dɛmɛw kan. Dɛmɛɲɔgɔn minnu b'an bolo an kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ se o yɔrɔw la pour que o dɛmɛɲɔgɔnyaw ka se ka sinsin dɛmɛ minnu bɛ se ka kɛ pour que a ka don ba la an bɛ se ka olu don ba la cogo min an ka commune mɔgɔw an ka chef de quartier an ka muso ɲɛmɔgɔw ani an ka denmisɛnnin ɲɛmɔgɔw an bɛ wuli ka se u bɛɛ lajɛlen ma b'a dɔn k'a fɔ nin festival nin ye commune ka festival ye an bɛ fɛ a ka kɛ commune ka ko ye. NCC français ɲɛmaaba kun bɛ kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula maa bɛ jamana in kan mun bɛ taman foli don da la. Vraiment, moi j'ai été bluffé, réellement bluffé par cet instrument. Ne ka ɲɛnajɛ fɔlɔ o kɛra ni nin folisen de ye taman sira kelen fɛ ni Cheikh Umaru Sisoko kelen ye n bɔra taman yɛrɛ kalama la kosɛbɛ wa n ye a nafa dɔn n kun mɛnna ka a kuma mɛn n y'a ye k'a fɔ jɔn wala taman ye fɛn nafamaba ye Mali kɔnɔna la n'i ye a foli yɛrɛ lamɛn i bɛ fɛn dɔ yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ min tɛ sɔrɔ foli caman kɔnɔ o ye fɛn nafamaba ye wa a foli kan ka di a bɛ don tiɲɛ yɛrɛ la Mali kan ka wulikajɔ bɛɛ kɛ ka se ka taman ale yakubaya Mali kɔnɔna la ani Mali kɔkanna na ka tɛmɛ Mali yɛrɛ la ka taa fo jamana wɛrɛw la. Kɛnɛ in kun cɛra ni taman fɔli ye min kɛra Cheikh na ka kalandenw fɛ. Yɔrɔ ne bɛ da se aw ka bi dunkɛyɔrɔ la minnu labɛnna ka lase aw ma New TV kunnafonidilaw ani Jabaramuso ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn sababu la an bɛ dugawu don na kɛ sa ko Ala ka so wɛrɛ caya.